ma kelenga danga te fuike jarason ni malike ni duwa jabira bangeba duwa o jabile ngoni ma kelenga danga o ti fuike o ti fenge sikatala abu bolodo ko kaya akai do bi anko bete ko amene na bezuno do kono de ka bete mine anga bete te o bete mais dit qu'on bete comme ça là on est comme masamo parce qu'il faut bien préciser les choses. Ay nanga iri la. Bemi. Abe papier do ko ni bulu on. Kama nyemba yoro kuna. Wa yoro ngui jonga. O ya fo. Atenia, tentative d'assassinat de son épouse Akati. Akati Bougou. Après 3 ans de cavale, bêté dans les filets du commissariat de 9e arrondissement. Ni wati a permis ambafo. Amakala. Ni wati en vendron. Ni wati ma entente kama. Ambafo. Nala sona mi. Ni tanga bêté. Awanga bêté côté. Awanga bêté. Ay ni bêté wore. Wallahi. Lala ba soro na ndona kono. Bêté avec Franfacia. Ko bêté comme ça c'est vague. Ni était koimai. Aywa, te koima. Ni be fe fare ka foni dron iba ale doni mi doni dron kana ale doni mi ka ko mi ndamne voilà ibi nyesoro la ko sebe aywa te koima ala ne wadal ni jere mani fabriquer o jo jeke inaila abu ni eta de no ni eta bitai ni eta de ay ba shite o bana sami sira jantama amina dabo sira jantama mi aweka do ngele chama mba kono ngambe haketu nyini ken limana ofe tabarkala dama to ka fala kono bintige o ka famia mi aweka do dabo ngamate sikata la de aywa tabarkala abu safle ngi kuna fudi bambulo koro dinyere ni na ashudu na kori fulula na wuli la ko kasange iba sura be fe ka CMDT jolla hara baba dambele akumambe akumana sebe ngono sebe min na ngama ko nouvelle horizon baba ko awayka do min ya anga jamana no be mali bayin ko fo jamana inga bu awala ngata ledu afenzele du stratégie la min ya awayka do jamana marabaw kasi ka soro awayka do jamana fandani nani befe gouverneur ulu bismillah la ma fe ma min be no ya anga jamana nyamai no be ashimi goita na bo ko fo problème min bu dala yal so be ka nyefolike akuni jete meneke ibaye ka fo min ya awayka do wuli ka joni chesiri minumbe région mogo be mina o de stratégie la awayka do gouverneur bela jile na bomoko uni awayka do jamana nyama uye nyoyi ka fere ulaje fere min bise ka to awayka do min ya gouverneur e gela min bu dala o gela bise ka bu dala chugomi min bise ka to gouverneur bela jile bise ka soro awayka do ka sigi dawla ka soro amake kololo yi jamana nyama colonel Ashimi Goita kunun dene do kalo kle muga ani duru san 2022 yoro bele min be na be kuduba no be awaya wili ko sal de banque ayu bisibila ni yoro ko folo gouverneur o be matani kono dombo kata se bomoko ere tama o bu ke mamu ganye kana fara jamana nyema ka uye ajira ka fo minya aweka do wuli ka joni chesuru ko ni bela jile be ke jamana fe min bise ka to be bluka hake kono yelsa minya aweka do blala chimina jamana tokola bise ko chi aweka do bise ko waliya ko de kadra kono ale bu wele jongo alaw ka hakilna ni mirna ulaje ulu fara nyuanga min bise ka to bara nunu bela jile abike ka nye chukomi la nyinu mbike soro fenyi akoni ya jetemine mali ambe sanjama mbo la kana balia uye fenyi femi na nyonyembe anfe kosobe akera so biye anga service daw chama mba be minu ngoni kanga soro aweka do jamana kono a service daw chama mbe aweka do udatugura yalsa ka fere soro ni bela jile na minyi aweka do anga jamana nyema président de la transition nyire toama colonel Ashimi Goita ayuli ka joke wuli ka jomi ngono na gouverneur ta ani konondo ani district de Bamako uta aye aweka do ulu bismillah ne toama ka wuli ka joy haklina mindu mirina nyuma ni haklina nyuma ndo ga minyi toama yi aye bismillah ni minge aweka do amada makele makoyi la ilaha yakani Muhammadu Adama Maiga kurana jigande Ashimi Goita angata to mauta différence Abou kana non je crée la différence Abou y a pas de différence. Je suis pas d'accord. Wallahi y a pas. Non je suis pas d'accord. Wallahi comment ça? Comment fait na ni bete fleni alors que fin de ka te minyedo je suis pas d'accord ka ke ba falinga alors ta kurana ko ni ka laje mlaka saba fiye de angata raison afa ka ta kurana ko na ka laje an gundigi Muhammadu Kisini ne ma bay to ko keme fla ani to ko kili o de dashile ba ma ososo kano soso de ay do soso wa to keme fla ni kili ta laje Ashimi bala Hashim ay ma fo wallahi ta ma fo ta lawo sika ta la de o ma ni ko ndo ma o kelebe mi
kɛlɛ b'o la wa e bɛ ne sɔsɔ mun na a ye nana ni hypothèse min ye i tɔgɔ fɔra k'a ban ka fɛn bɛɛ kɛ ne y'a fɔ n ko n tɔgɔ ma ye wa ayi fo k'an san t'o fɔ mɛ ne fana tɔgɔ bɛ kuranɛ kɔnɔ a banna alors a ko ka a ka taa n tɔgɔ ma ci ye bi n tɔgɔ ma ci ye sini a ye juguya in dabila fɛn tɛ ne kun a ye juguya in bɔ a joli la fɛn tɛ ne kun jamana ka jɔ parce que fɛn tɛ ne kun na mun gɛlɛya a ka taa a ka taa i k'a dɔn k'a fɔ n tɔgɔma Ntɔgɔma a ka nin ɲɔgɔn ye ba in na i tɔgɔma a k'a dɔn Sogɛli Kokala Mayiga ale min ye gouvernement ɲɛmaa ye ale kun bɛ yen ministre de l'administration territoriale ani décentralisation porte-parole du gouvernement colonel Ablaye Mayiga ale kun bɛ yen fo ka taa se gouvernement maa yɛlɛko caman nin bɛɛ kun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na a ko n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ nin ɲɔgɔn ye min filɛ nin ye a k'a dɔn a bɛ tali kɛ fila kan fɔlɔ min ye ka gouverneur lamɛn yalasa gɛlɛya min b'u da la n'o ye difficulté ye fɛn min bɛ yen n'a bɛ k'u tɔɔrɔ yalasa olu bɛ se ka ta ba la cogo min filanan ye min ye k'a lajɛ ka k'a dɔn fɛɛrɛ ani dabaliw tigɛ nin baara ninnu fɛn fɛn filɛ nin ye min kalifalen b'u la u bɛ se ka baara in kɛ cogo min ni ka se a dan na a ko nin siratigɛ la colonel Asimi Goyita a y'a jira k'a fɔ min ye nin ɲɔgɔn ye min filɛ nin ye dɔ wɛrɛ tɛ koyi gouverneur yɛrɛ ka hakɛ ani ka kan ni min ye gouverneur yɛrɛ ka bonya yalasa u fana ka wuli ka jɔ kɛ ka sariya minnu bɛ yen ni a k'a dɔn o bila an b'u kaman kɔrɔ o sariyaw ka se k'olu bonya nin ɲɔgɔn ye in bɛ tali kɛ a k'a dɔn o sira de fɛ a ko bɛɛ ka bɔ yen kunnafoniw a ka d'u ma a nɔgɔni na ani ni kunnafoni min ka kan o bɛɛ ka f'u ye ka tɛmɛ ka bɔ o la gouvernement yɛrɛ bɛ wuli ka jɔ ni cɛsiri minnu na an'u ye baara min kɛ o bɛɛ lajɛlen ka ɲɛ f'u ye a ko gouvernement waati bɛɛ a b'u ka bila la waati bɛɛ n'u mago bɛ min na o bɛ kɛ a k'a dɔn u bolo sɔrɔ fɛn ye ni ala ka jɛ ye gouverneur 19 ani Bamakɔ yɛrɛ gouverneur chef de l'état a k'a dɔn a y'i sinsin fɛn min kan kosɛbɛ o ye gɛlɛya min bɛ anw da la n'o bɛ terroriste ko in ko fɔ a bɛ waati jan bɔ nka a y'a jiru la k'a fɔ min ye gouvernement ye a b'i cɛsiri ka fɛn sugu bɛɛ kɛ yalasa u ka se ka bila a k'a dɔn u ka minɛn kɔnɔ nouvelle horizon kɛrɛnkɛrɛnnenya la Baba Danbele a ko a k'a dɔn kuma kɛra min fana kan o ye a k'a dɔn gouvernement ani Asimi u ye baara min kɛ kabi lawale fo ka na se bi ma u ye sɔnni sigi o fana kan o de siratigɛ la bi ɲɔgɔn ye min filɛ nin ye n'a kɛra i n'a fɔ Asimi y'a f'u ye cogo min laɲini caman bɛ yen min kun kɛra ani fɛɛrɛ caman bɛ yen min ye a k'a dɔn gouvernement ka fɛɛrɛw ye olu bɛɛ lajɛlen bilala ba la kɛrɛnkɛrɛnnenya la recommandation des assises nationales de la refondation ANR u ye min laɲini caman bɛ yen min kɛra o fɛ transition a fɔra ko kalo 24 o ye discours ban pewu ye o dara kɛrɛfɛ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye loi électorale o fana a k'a dɔn assemblée y'a latɛmɛ min ye a k'a dɔn président ale ye tɛgɛ k'a la o fana c'est tout c'est fini autorité indépendante de gestion ale fana ye fɛn ye fɛn min ni a bɛ ka waleya programme min bɛ yen n'o bɛ tali kɛ kalataw ni a k'a dɔn anw ka sariya sunbaw bɛ yen ani fɛn caman yɛlɛma kan ka don minnu na o fana o ko kɛra o fana bɛ sira kan kalataw élection min bɛ yen ni n sɔnna ma sɔn référendum o bɛna boloda min ye a k'a dɔn fɛn caman bɛ yen min fana bɛna kɛ a k'a dɔn kalataw kɔnɔna na a busa fana jara anw ka constitution n'o ye sariya sunba ye maa minnu bɛ yen n'olu kan ka baaraw kɛ a baaraw daminɛna comité indépendant de suivi et évaluation de la mise en œuvre des statistiques nationales o fana ye fɛn ye fɛn min a k'a dɔn o bilala ba la nin bɛɛ ye fɛnw de ye Asimi ye min fɔ min ye a k'a dɔn an ka gouverneur ye k'a dɔn k'a fɔ baara bɛ sen na ye nin kuma ninnu fɔ ka sɔrɔ ka sɛbɛnden da u kɔrɔ baara in bɛ se ka kɛ cogo min na tile fila in kɔnɔna na gouverneur a k'a dɔn gɛlɛya min b'u da la u bɛna bɛɛ fɔ fɛɛrɛ min kan ka tigɛ min bɛ se k'a to a k'a dɔn u bɛ lafiya o bɛɛ bɛna fɔ wa ni ala sɔnna ma gouverneur bɛ cari jamana fan tan ni naani bɛɛ fɛ yalasa maliyɛnw ka se k'u ka administration n'u ka service daw u ka se k'a sɔrɔ fan bɛɛ fɛ kuma filɛ nin maa min ka fasiri don Baba Danbele nouvelle horizon i k'a dɔn u ka bidon bɔli i bonya b'a la ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ ɲɛma an b'i fo k'i waliɲuman dɔn kɛ ni hakilina ɲumanw ye mun ni k'a dɔn k'a fɔ jamanikuntigi Asimi Goyita n'o y'i yɛrɛ cuama ye i k'a dɔn k'a fɔ an b'a fo ka waliɲuman dɔn ka duwawu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ hakilina minnu ni u taalen fɛn ye ka duwawu kɛ saga ani waati ala ka to hakilina ninnu ka se ka labugun ala ka to hakilina ninnu ka se ka labato i k'a dɔn k'a fɔ ɲɛma ne bɛ tigɛ don mɛ bɔ ni sɛbɛn min ni o jɔ ko l'indépendant ka kɛ ni a ka bi sɔgɔmada bɔli ye k'a dɔn k'a fɔ Masire Jɔpo a kumana a ko i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ ONU na ni o ye k'a dɔn k'a fɔ a secrétaire général adjoint n'o ye k'a dɔn k'a fɔ Jean-Pierre Lacroix i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ taamana anw ka jamana in kɔnɔ kabini k'a dɔn k'a fɔ juillet kalo ale tile 24 tɛmɛnen na Jean-Pierre Lacroix a bɛ anw fɛ Bamakɔ yan min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ tile 5 taama la a kɛn bɛ k'o boloda tile 5 taama bɛ tali kɛ fɛn min kan ala lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ tension n'o ye k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya o bɛ kabini waati dɔ la min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Mali a ɲɛmaw n'o ye Mali autorités ye camancɛrɛ fanga ɲɛmaw ka taa se k'a dɔn k'a fɔ ONU ma a ka jɛ k'a dɔn k'a fɔ CEDEAO ninnu bɛɛ lajɛlen gɛlɛya bɛ an ni u cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya gɛlɛya nana fara gɛlɛya kan gɛlɛya filanan tɛ dɔwɛrɛ dɛ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ kabini juillet kalo ale tile 10 tɛmɛnen na min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ ivoiriyɛnw ka sɔrɔdasi
binani ani kɔnɔntɔn olu minnu ni olu tuna anw ka aéroport Bamako kɔnɔ min ni k'a dɔn k'a fɔ danganiya tɛ u bolo min b'a yira k'a fɔ u kan ka na cu anw ka jamana in kɔnɔ o kuma i k'a dɔn k'a fɔ o kɛra gɛlɛya filanan ye min ni k'a dɔn k'a fɔ a nana fara gɛlɛya kan o kuma maa min filɛ nin ye ni o ye Jean Pierre Lacroix ye Jean Pierre Lacroix i k'a dɔn k'a fɔ tile 5 taama in kɔnɔ a b'a fɛ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa i k'a dɔn k'a fɔ teriya min bɛ anw ni o ni cɛ i k'a dɔn k'a fɔ teriya in bɛ se ka kuraya cogo min na a bɛ se ka sinsin cogo min na gɛlɛya min bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ ni o bɛ tali kɛ ivoirien ka sɔrɔdasi 40 ani 9 in na gɛlɛya in bɛ se ka nɔgɔya cogo min na o kuma Jean Pierre Lacroix a bɛ taa ka segu la walasa i k'a dɔn k'a fɔ nin lafiya bɛ se ka don nin ko in nɔ cogo min na o kuma Masire Diop a ko i k'a dɔn k'a fɔ waati min na Jean Pierre Lacroix a nana anw ka jamana in kɔnɔ a bɛ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ a y'a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ MINUSMA la MINUSMA i k'a dɔn k'a fɔ waati min na MINUSMA a ka mandat a nana kuraya i k'a dɔn k'a fɔ a kɔni kɛra i n'a fɔ jamanikuntigi u ye a tɛgɛ tɔnɔ min ka da a kɔ ka d'a ka jamaniden caman de bɛ yen minnu ni olu ma jɛn i k'a dɔn k'a fɔ MINUSMA a ka nin mandat in kurayali nka an t'a dɔn cogo si la munna i k'a dɔn k'a fɔ mandat in a kurayara nka hakaja hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mandat a kurayara min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ jamanikuntigi Assimi Goïta i k'a dɔn k'a fɔ a ye tiɲɛ tigɛ koyi a y'a yira k'a fɔ hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ MINUSMA a ka mandat bɛ kuraya nka baara bɛ baaraw la i k'a dɔn k'a fɔ MINUSMA a tɛna se k'o kɛ anw ka jamana in kɔnɔ parce que ka fɔlɔ ni o ye Masire Diop ye Masire a y'a yira k'a fɔ ko don tɛmɛnenw na i k'a dɔn k'a fɔ sɛbɛn dira i k'a dɔn k'a fɔ MINUSMA a baarakɛla dɔ ma min ni o ye a représentant dɔ ye Olivier Salgado waati min na i k'a dɔn k'a fɔ a yɛrɛ kun taalen bɛ congé la o kuma i k'a dɔn k'a fɔ décret bɔra a kɔ yan min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ tile 3 kana tɛmɛ a kan walima 72 heures o de taara ka di a ma a ka anw ka jamana in bila bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ MINUSMA a bɛ taa bolo min na anw fɛ yan wagati bɛɛ lajɛlen na MINUSMA a bɛ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ min bɛ tali kɛ anw ka sɔrɔsilakaw la k'olu to a can kuma min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ hakaja n'anw ka sɔrɔsilakaw waati min na u mana Bamanju u mana u bunde sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na MINUSMA a n'a rapport lankolonw kɛ rapport lankolon minnu bɛ kɛ sababu i k'a dɔn k'a fɔ k'anw ka sɔrɔsiw k'u toro o kuma sanga ani waati u bɛ o baaraw de kan ka kɛ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Jean Pierre Lacroix la a y'a yira k'a fɔ ko u n'a fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ MINUSMA a bɛ se ka sinsin anw ka jamana in kɔnɔ hali bi cogo min na a y'a yira k'a fɔ MINUSMA bɛ anw ka jamana in kɔnɔ kabi san 2013 o kuma i k'a dɔn k'a fɔ MINUSMA a ye cɛ 300 ɲɔgɔn ko k'a dɔn k'a fɔ olu bɛɛ lajɛlen fara k'a sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ mɛcɛ min ni u n'a mɛn o hukumu kɔnɔna na anw ka jamana in kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ maliden dɔw bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnyana min ni o bɛ wele ko Adama Jara bɛɛ le cerveau olu ka jɛrɛjɛkulu dɔ bɛ yen min ni a bɛ wele k'i k'a dɔn k'a fɔ yɛrɛwolo debout sur les remparts n'a ɲɛmaa dɔ ye k'a dɔn k'a fɔ Adama Jara bɛɛ le cerveau minnu gɛn bɛ ka wuli ka jɔ k'a sɛbɛ boloda min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ don nataw la MINUSMA a bɛ se ka anw ka jamana in bila an ɲɛ cogo min na o kuma ye k'a dɔn k'a fɔ o wuli ka jɔ bɛ sen na n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko o wuli ka jɔ bɛ sen na n'a Jean Pierre Lacroix ale fana kɛn bɛ ka wuli ka jɔ boloda a ka jɛ k'a dɔn k'a fɔ teriya ani badenya u bɛ se ka sinsin hali bi anw ni MINUSMA tɛ cogo min na kuma ko nin kɔrɔfɔw bɛ faamu cogo min dɛ a mana kɛ cogo cogo ko don nataw la k'a dɔn k'a fɔ ko an na sigili kɛ ka lajɛli kɛ ka lamɛnni kɛ ko in mana taa laban cogo min na ko an na se ka faamuyali ɲuman sɔrɔ a la Masire filɛ nin an ye min bɔ indépendant kɔnɔ Masire Diop ale ka sɛbɛn don Abu Safinɛ Jara Masire Diop awa i k'a dɔn an b'a fo ka waliman dɔn Masire ye awa i k'a dɔn n teri ye k'a ni cɛsiri k'a ni wuli ka jɔ ani Masire ye taama caman kɛ ɲɔgɔn fɛ Masire Diop kɔni Abu Safinɛ min ye awa i k'a dɔn banabatɔ Sunjata wulila o kumana sa min ye awa i k'a dɔn Boubacar Traoré bete a bɛ k'i lajɛ dɛ mon ami a wulila a bɛ k'i lajɛ o mon ami est là awɔ kɛ ko bonjour e bɛ n ka foli ko bonjour mon ami n bɛ n ka foli fɔ a ye ka n ka foli fɔ Solo ye tabarikala a kulo bɛ kɛnɛ an ka taa on mon ami Bakari ɲɛma wayi an ka taa a bɛ yan basi tɛ n'an bɛ taa n bɛ se Abu mani mɛ mani ye si de ma labɔli kɛ Abu Safinɛ Jara Mahamani Ture hali bi Nouvelle Horizon ale de kuma bɛɛ Abu min ye awa i k'a dɔn bingani waleya min bɛ yen n'a tan bɛ ka ɲɛsin anw ma anw ka jamana in kɔnɔna na min ye awa i k'a dɔn maa dɔw bɛ yen olu kɔni kɛn bɛ ka wuli ka jɔ kɛ n'o ye terroriste ye kabi donni min na an y'u bunte ka bɔ awa i k'a dɔn dugu la dugu min bɛ yen n'an ko a ma ko Mura jɔn ko Ala u wele da kɛra maa min ye wele da kɛ o bɛ kofɔ o siratigɛ la min ye terroriste minnu bɛ yen n'a bɛ wele ko Amsaru Islam ani katiba min bɛ n'o bɛ serma ko fɔ ani Masina katiba ninnu de filɛ nin ye k'u bɛ ka fara ɲɔgɔn kan dabɔ Mali ani Burkina olu ka an ka frontière la fara ɲɔgɔn kan min ni awa i k'a dɔn ŋaniya jugu o b'u kɔnɔ nka o n'a ta bɛɛ o b'a sɔrɔ min ye awa i k'a dɔn banakɔtaala mana fɛn wɛrɛ o fɛɛrɛ tigɛ dimɔgɔba ale bɛ dɔ a banna a ko n'i ye jateminɛ kɛ terroriste minnu filɛ nin ye awa i k'a dɔn u bɛ ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ kɛ yalisa min ye forces armées maliennes n'o ye fama ye an ye min da u kan kabiri awa i k'a dɔn min ye Mura kɛlɛ o bɛ se
ka awekado ta juru sara cogo mura ni hakili b'a la a kɛra sababu ye min ye terroriste min fara a ka ca 200 ani dɔɔni ye ka b'a y'a jira o de la k'a fɔ an k'a fɔ limanaw ɲɛna min ye fama ye u ye min kɛ mura min ye awekado maa caman de bɛ n'o ye terroriste u ka awekado jigidamaw ye maaw don minnu n'o y'u ka disibaw ye an y'a caman kɛ c'est tout c'est fini a ko de kama terroriste bɛ awekado dabu ye sunɔgɔ t'u ye sabu a ma k'u golo la cogo si la a ko n'i y'a jateminɛ min ye message bɔra Amadu Kufa yɔrɔ ka welewele da kɛ ka ɲɛsin terroriste ma k'u ka awekado fara ɲɔgɔn kan u k'o dabɔ a jirala k'a fɔ a bɛ awekado tile dama dama bɔ terroriste awekado bɛ ka fara ɲɔgɔn kan u bɛ k'o dabɔ yɔrɔ la yɔrɔ min bɛ n'a bɛ Mali ani Burkina frontière n'a b'o kofɔ a ko awekado n'i ye ko in ta k'a lajɛ gɛlɛya min bɛ yen n'o dar'u ka awekado Aguelhok a bɛ kalo dama dama bɔ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ Tchadiyɛnw de y'o da u kan o bɔlen kɔ anw ye jigini min da u ka awekado mura mara la nin groupe minnu filɛ nin ye awekado kɛmɛ sababu ye dabu ye bi sunɔgɔ t'u ye k'i b'a ye k'a fɔ min ye jamana in fan caman bɛ yen attaques de bɛ ka kɛ awekado ka ɲɛsin anw ka cɛdenw ma n'o bɛ famaw ko fɔ nka o n'a ta bɛɛ anw t'i jigiji anw tɛ yila yila anw bɛ yan ni terroriste min y'a kɔrɔbɔ anw b'i kɛ c'est tout c'est fini Fatiri Kaba ko a ko de siratigɛ la ko n'i ye jateminɛ kɛ k'i b'a ye k'a fɔ nin ko min filɛ nin ye ko don ko min n'a bɛ awekado maa kamana gan kosɛbɛ sabu ninnu minnu filɛ nin wulikajɔ min n'an y'o kɛ ka da u ka mura mara la a ma k'u fɛ bi a ma k'u fɛ sini a ko tariku yɛrɛ kɔnɔna na ni k'i b'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ min dar'u ka mura mara la n'o ye awekado gɛlɛyaba de ka ɲɛsin terroriste ma sabu awekado kɛnɛ in kan attaque in kɔnɔna na terroriste yɛrɛ u nima yɔrɔ u yɛrɛ dili don yɔrɔ u jolo yɛrɛ awekado bɛ yɔrɔ min o de awekado ka basiba yɛrɛ an y'o de kɛ c'est tout c'est fini kabo kɛra terroriste bilama awekado yɛrɛ ɲini ani bɔkapi u b'o de la fan bɛɛ fɛ a dɔw b'u sabatɔ ɲini ko gɛn an ka maaw la nka u n'a ta bɛɛ Fatiri Kaba ko a ko n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ min ye an ka cɛdenw ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ min kɔnɔna na an ye opération dɔw sigi sen kan i n'a fɔ opération kɛlɛtigi ani plan Maliko ninnu fɛn fɛn filɛ nin wulikajɔ bɛɛ kun tɛ dɔwɛrɛ min ye awekado terroriste an bɛ se k'u kɛ c'est tout c'est fini Amadu Kufa a y'o kibaruya minnu mɛn k'a filɛ nin ka wulikajɔ kɛ ka welewele da kɛ terroriste dɔwɛrɛw ma yalasa u ka jama o bɛ se ka caya a ko a jirala k'a fɔ min ye ninnu ye Burkina ani Mali frontière o bɛ ka welewele da kɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ o yɔrɔ in de la min ye Amsaru Islam ka bɔ Burkina Faso n'a ɲɛmaya bɛ Zafari Diko bolo ani ka dɔn min ye Katiba Masina n'o bɛ awekado ani Katiba Serma n'o b'olu kofɔ a ko a jirala k'a fɔ nin ko bɛɛ lajɛlen na donc Ala ninnu ka fara ɲɔgɔn kan awekado siga t'a la koyi sabu bingani waleya min bɛ yen n'o taara ka ɲɛsin Katima min ye awekado Katiba Masina ani Katiba Amsaru olu ka chauffeur awekado olu de kun ye o bingani waleya o tigilamaw ye Fatiri Kaba ko a ko nin bɛɛ lajɛlen na menace min filɛ nin ye n'a bɛ ka fɔ an kana kɛ tulonfɛn ye dɛ nka an ka cɛdenw n'u ye fama ye u fana tɛ ka nin ko kɛ tulonfɛn ye sabu u bɛ ka ko in da sɛbɛ la u yɛrɛ b'a dɔn tigitigi ko in bɛ cogo min na Fatiri Kaba ko a ko nin ko in an ka ɲɛ mana bɔ an nɔfɛ an k'a lajɛ ji ɲɛma jɔlen na jamana in cɛmancɛ bolo fɛ yɔrɔ caman bɛ yen min awekado kunu sa bamaciwaleya tigilamaw k'a yɛrɛ k'a fɔ jihadisiw u bɛ munumunu salo la yɔrɔ minnu na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Janbakura ale bɛ kɔna a ma surunya la maa dɔw kɔni y'a jira k'a fɔ nin ko in bɛ taabolo min kan i ko bi a mana kɛ cogo cogo hakili a sigi ani janto yɛrɛ la o de y'a fura duman ye wa an ka cɛdenw i k'a dɔn k'a fɔ dabu ye bi sunɔgɔ t'u ye sabu wulikajɔ kɛn bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka ɲɛsin ninnu ma n'u y'a kɔrɔbɔ o b'a sɔrɔ awekado anw labɛnnen don wa taa yɔrɔ jan yɛrɛ t'u la sabu n'u y'a kɔrɔbɔ u y'u si bannen de k'a kɛ c'est tout c'est fini n'o tɛ u ka awekado wulikajɔ kɔnɔna na Buguni Zantigila Kati Kolokani a n'a ɲɔgɔnna caman u cɛn ta ka don an kun nin yɔrɔ ninnu bɛɛ la nka u yɛrɛ fana ma fila ni cɛtigɛ sabu a caman bɛ yen minnu ma sigi o kɛra c'est tout c'est fini Nouvelle Horizon Mamadu Touré n'i y'a ka fasire Abu Safunɛ Jara ɲɛma i k'a dɔn k'a fɔ bamananw ko tɛgɛ bila k'i sɔn i k'a dɔn k'a fɔ maa ɲumanya tɛ o kuma ne bɛ n tɛgɛ don mɛ bɔ ni sɛbɛn min ni o cogoya ko le ci kan i k'a dɔn k'a fɔ Musa Seku Jabi ale ka sɛbɛnni don a ko i k'a dɔn k'a fɔ Kolokani Kati i k'a dɔn k'a fɔ Sevare ani Douaza tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ min bɛ talikɛ i k'a dɔn k'a fɔ don tɛmɛnenw na Bamaji wali kɔni taara ka nin dugu kɔfɔlen ninnu k'u sɛgɛrɛ a ye k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi min bɛ talikɛ i k'a dɔn k'a fɔ Bamaji wali a tun bɛ ka anw ka armée k'a sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya min bɛ talikɛ maa minnu bɛ yen ni an bɛ u wele ko diinɛ marifatigiw dɔw k'u ma nanzarakan ko terroristes ninnu kɔni k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi i n'a fɔ i da bɔra kɔrɔfɔ kelen min na a bɛ n'a fɔ o ɲɔgɔnko kelen dugu ye Mura tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ Mura i k'a dɔn k'a fɔ o kun ye dugu ye dugu min bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ ni a y'a sɔrɔ jadimaw u ka base ba kun ye nin yɔrɔ in ye o kuma bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ waati dɔ la ninnu kɔni kun ye wulikajɔ sɛbɛ kɛ min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ fɛn minnu bɛ yen ni o darakilen bɛ anw ka jamana kɔnɔdenw na fɛn minnu bɛ yen ni o darakilen bɛ population na
hakaja ubi awele ka fɔ ko u kuma u ka jawaw kan ka tila o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ anw ka armée la Asimi Goïta ani a nɔfɛmaw k'a dɔn k'a fɔ ka kɛ ni anw ni Rusilakaw ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ye min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ pankuru la o kɔni ye baara ɲɛnama kɛ ka da kan i k'a dɔn k'a fɔ mura a ma kɛ basi min ni a najɔyara o kuma i k'a dɔn k'a fɔ farapu baw kɛra mura walasa i k'a dɔn k'a fɔ jadi wale maaw k'a dɔn k'a fɔ dadigura u la o waati o tɛmɛnen kɔfɛ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ hali bi an bɛ waati min na komi bi i k'a dɔn k'a fɔ jadi wale maaw hali bi u fujɛnen bɛ Kolokani k'a dɔn k'a fɔ ni o bɛnna juillet kalo ale tile 21 ma bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ nɛgɛ kaɲa 5 ka taa se kaɲa 6 ma ti ma min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ jadi maa damadɔ la ninnu kɔni ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ min bɛ tali kɛ gendarmerie min ni a bɛ Kolokani ka taa dɔn i k'a dɔn k'a fɔ o gendarmerie kɔnɔ k'a ma kɛ basi min ni a najɔyara k'a sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ armée cɛden minnu bɛ o yɔrɔ la ka taa se k'a dɔn k'a fɔ forçati maa minnu bɛ Kolokani ani k'a dɔn k'a fɔ gendarmew y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Nbogo kɔnɔ kelen la k'o don k'a dɔn k'a fɔ jadimaw la bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ o tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ o dugusɛjɛ waati min na an bɛ Kolokanikaw ta jɔyɔrɔ la o dugusɛjɛ k'a dɔn k'a fɔ jumadon ni o bɛnna k'a dɔn k'a fɔ juillet kalo ale tile 22 ma o jadi maa kelen don k'a dɔn k'a fɔ u ye wulikajɔ kɛ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Kati kan na k'a dɔn k'a fɔ Kati kan bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ n'i ye anw ka jamana in kan ko fɔ bi Kati kɔni k'a dɔn k'a fɔ maa bɛ se k'a fɔ a bɛ fɔlɔ la k'a sababu k'a dɔn k'a fɔ jamana yɛrɛ a nimayɔrɔ min bɛ tali kɛ kɛlɛkɛminɛnko la Kati ye o dɔ ye kuma k'a dɔn k'a fɔ Bamajiw nana k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ dankari la k'o ta ka anw ka kan k'a sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen k'a dɔn k'a fɔ nɛgɛ kaɲa 5 ka taa bila kaɲa 6 waati la 5h ani 6h furajɛw cɛ i k'a dɔn k'a fɔ dugujɛda fɛ o kuma i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ direction des matériels et des hydrocarbures n y'a dɔn k'a fɔ o ye tajibara yɔrɔw ye ani k'a dɔn k'a fɔ kɛlɛkɛminɛn girinw bɛ mara yɔrɔ mun na a bɛna fɔ maa ninnu kɔni kun ye u kunda o yɔrɔw kan nka bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ nin si ma kɛ basi min ni a najɔyara k'a sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ anw ka armée les FAMA la montée en puissance de l'armée bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ anw ka armée puissance bɛ u la bi k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ fanga la o bɛ anw ka armée la mais i k'a dɔn k'a fɔ nin attaque in tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ a b'i n'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ jɛrɛjɛkulu diinɛ marifatigi jɛrɛjɛkulu min bɛ yen n'a bɛ wele ko le Katiba Ansardine de Masina n'o ye Amadu Kufa ale ka cɛdenw ye a b'i n'a fɔ Amadu Kufa a kɔni y'a jira k'a fɔ nin waleya cɛjugu in kɛbaa ye ale o tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ min bɛ tali kɛ o jumadon kelen la Korokaw fɛ yen o don kelen la i k'a dɔn k'a fɔ attaque dɔ fana kɛra min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ u taara ka anw ka faamaw sɛgɛrɛ bɔnmu i k'a dɔn k'a fɔ o don de bɛ mɔbili min kɔnɔ mɔbili i k'a dɔn k'a fɔ u ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa i k'a dɔn k'a fɔ u bɛ se ka taa o la ci cogo min na walima k'a exploser min bɛ tali kɛ anw ka faamaw la koro i k'a dɔn k'a fɔ o waleya waati min na a kɛra armée u ye wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ maa 40 ani maa hakɛ dɔ i k'a dɔn k'a fɔ maa 40 ani maa 7 i k'a dɔn k'a fɔ ko armée a sera ka dankari ninnu bɛɛ lajɛlen na i k'a dɔn k'a fɔ o tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ armée kɔni a ye wulikajɔ k'a sɛbɛ kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ka taa Douaza yɔrɔ la an bɛ waati min na komi bi ko armée a bɛɛ kɛ wulikajɔ la ka taa daminɛ Douaza fɔ Segu o kuma ka na fɔ Masina min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ pankuruw la u bɛ yili yala la fan bɛɛ lajɛlen fɛ jadi wale maaw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ u bɛ k'u koro u bɛ k'u koro ka taa don fɔ u ka dingɛ wow kɔnɔ walasa i k'a dɔn k'a fɔ tɛgɛ ka se ka da u kan cogo min na Fadil filɛ nin ye an ye min bɔ i k'a dɔn k'a fɔ le cikan kɔnɔ Musa Seku Jabi ale ka sɛbɛn don Abusa fana jara min ye awai k'a dɔn sɔsɔli o y'a dama ko wɛrɛ ye min ye awai k'a dɔn Mahamadun Hashimiyu Makiyu Madaniyu nin bɛɛ y'a kelen ye o tuma n'i ti kuranna dɔn ɲininkali k'i b'a la n tuama Hashimi ko la kɛlɛ t'a la bilen aw fa Abu t'a la ayi Abu t'a la comment ça e b'a fɔ kuranɛ kɔnɔ Abu t'a la jango t'a safinɛ lama o t'a la dɛ safinɛ jara o t'a la o b'a la dɛ Abu b'a la Abubakar b'a la o y'anw ka bamanan tɔgɔw de ye ayi safinɛ jara ye an ka safinɛ in to yen mais Abubakar kɔni b'a la Abubakar b'a la alors mais je suis Abubakar ayi ne m'a fɔ k'i to yen koyi i tɔgɔma de tɛ Hashimi ye ne tɔgɔma tɛ ayi mais ne tɔgɔma kɛra ne fana ta bɛ k'a ye ou bien tɔgɔma ye ne fana ye tɔgɔma ye ne tɔgɔma t'i ye mais pourquoi safurulayi ne tɔgɔma ye safurulayi Gasu ma ye nin ye sa k'a tɔgɔma tɛ anw ye ayiwa Jɛnjima o kuma e ni jamanakutigi de tɔgɔma de tɔgɔma ye parce que tɔgɔmaya ye jo ye dɛ jo don e k'i tɔgɔma kɛ jamanakutigi nin tɔgɔ ye ne ta haramu tɔgɔmaya ye jo ye dɛ a tɛ ka ye yɛrɛ Asimi Goïta ayi mais ni tɔgɔmaya ni Asimi est-ce que a kɔni b'a dɔn ko n bi a b'a kalama a b'a kalama a b'a kalama ayi ne bɛ k'e ɲininka ne t'a dɔn a t'a kalama o a t'a kalama ayi parce que n'i y'ale ɲininka Asimi tɔgɔma min bɛ jamana in kɔnɔ n'i ma ɲinɛ ne ye maa 2 de mɛn
Alhaji Mamadou Gaba ale ka fasiri bambulu koro way ka do Mamadou Gaba akuma be ako minisuma ale yi furi ki simbo way ka do ka fo minya awaka ko bela jile jeya minye meja show mimbe no be tugo ka wuli ka joko fo ako imbe chugo mina yelma akumbe wa ikado ka fo ni bela jile tumiye min nasigira Alhaji Mamadou Gaba ako minya way ka do wuli ka jo minna kera ni hagli bala jouer ka lo kleta en 2022 aéroport international président Modibo Keita ko senu sura sibina ni ani konondo mimbe ko war togola ni tege daru kan anga na nyuwa nege akuma awikado amabawi saba akuma chayara wa halibi aminya awikado ambeka jida seneka wari akuro ubeka bo akono ako de strategala minya awikado communique minumbe no luko ni kera no yeka ko injeya communique ngoni kembe soguye ko yin awikado abdabaliba abika machama mine akoni ya jete mine ba ka fo minya awani ngo imbele jileje mi fere ni dabalika soro mimbi sika to lafia bina o de bike soguye minya awikado anunga farafina an fanve dugu ambisika lafiya chugomi mali inyamo ko de wari nyamo nunum bela jele ukanga laje nanzaro be min wele ko option diplomatique ka fere ke yelsa awikado o sira bisika tama nyokon fo mi bisika sura la chugomi anga minya awikado ni ngo bela jele nyeje mana fla minum fleni ulu de kanga laje li min gonna na be bisika na ako de kadra konna na minya je mana nyama mimbe na be togo no ye for nyasimbe ale wele la yelsa ka sika fere sura awikado anga je mana fla ambisika bengola chugomi yelsa ka sika fere sura anga je mana fla am bisika nyokon kamfo chugomina ako de sira tigala nyeje temeneke ibaye ka fo for nyasimbe na le welela ni fensugu nuna dron abe mami mbla barala o ya kadane amay no ya fana ka ministre mimbe akaje mana ni jamana wera ko nyew mimbo nyene bo Robert Duché ale ko ni welela awikado ni ngoina abe ka fere nyinala ako awikado ni aje temene Mali ani Côte d'Ivoire minye Mali ko nana ma chama be min ngoni kamana gwana udabali bana sabu ko imbe ka tasira min veni watila ba ko nana akuma ko ni achara ko ako de kama nyini galu de bike elma awikado tamashe minumbe no lubeka dini chugoina tamashe nunu awikado akoroma suliye muye abara obisika ke chugodi ani anyini fe nyalma obina sika ke soro fenyewa akoni aje temene minye minisumai nga ministry mimbe nabe affaires étrangères ministry nabu kofo alegere la minisuma la ka unyiniga sebenden do kono akasika nyefolike ko nyere finni aje oyembiye ako minisuma amabla dagrinda la koy uye jabilike turasibina ni kono do mimbe Mali ya blanda go minka minisuma fana ikaro ka fo ayagun ka se odama ka nyefolike anye ajira ka fo Mali ani awikado nunu ni nyanje jongo ala fanga la je nyama jolena sabu mi mabina ni kondo yi minisima ka mala ko dononte ba mawte mi mfana ka fo minisima ba kalama fe mi be awikado uni almay ni SAS uni nyanje patika ba ko ako mi mfleni dabali bando de sabu minisima ni nguma mi fo andu ngembe ka wulika joke ka se awikado fornya simbe na ka moma uluka fereke mi mse ka to awikado ko yi abise ka nyesoro chukomi bembe se ka na ani nyanje oni minisima yake ni chukoina togo ko uluka wulika jo na faji membe na ye ala sabu awikado yani minisma yere kan ngoy ngofo an ba don ko me chugomi an nyenyi ngali keka awikado manu nu nyini ga lobe sorasi nu ngofo uye minfo an bodo o na manya be ni chugoina ko ni taraka di awikado kiritigila moma adira kiritigila mami numa ulu fana awikado fuku ka bara deke nga fornya simbe hali na lebe den kerefe ni kiri utigela ka ba minye fornya simbe be ba don ka fo mado mimbe awikado ayere ka dugu atitlonga kiri kola jango te jamana werema ona kera ni jugoina abi basigi ki hakli sigi nga kiritigila mo ya bla sira minve antina ta ulawa note minye ko warka uya awikado ka nyama mimbu kuna binoy alasani dramani watarai be ba don alasani hakli na miye ani awikado Emmanuel Macron kanyeshi awikado aunga jamana fere ni dabali wo de ke wati be ka sega jamana ka bo adabuluka o temene ngo ka boy hali pembe mindara an ka no kera sedia woni uyema ka koy ma chama be minu ya jira ka fo alasani daramani watara anno belebele be ala sabu ama bla dagrindala ale ko ni ko de ko ka anyo ere mine ka finya ere tige an patirga ba ko akoko ni wari awikado amarabaw ukanga fomya ka don ka fo ko min vle ni na be ni chugoina dongo ala atita parce ko sabu an ga jamana dew ni ko wari jamana dew abe ikele nyema ka jike ukatona yalsa ko imbisika lafiya chugo nyini ngali mimbike yelma minya awikado Côte d'Ivoire u pereledo aumbela nyini do ndofe u pereledo ka ola nyini ko luke awnyewa kele abusa funa jara niye jatemeneke ibai ka fo awnga machama mbe minu yeteke jigu ye nu kera so be ka jamanai ka fripi ka kese tout c'est fini o machama mbe nu ya ke ube yoro mi nyini nu be bulbuli dabo kata yoro mi o Côte d'Ivoire achamame adili ba ere jamana ere muruba me mimbulu ka kantige Karimu Keita abe Côte d'Ivoire abe njala abe ko sugu benja sugu be abe benja sugu be bon tiavi voilà tiavi c'est grave
wallahi c'est grave o bɛ an kɔrɔ yan ka mandat d'arrêt international d'a kan a dɛsɛra ka d'a ma a dɔ ma se k'o bila ka na di anw ma pourtant an dun delila ka mandat d'arrêt international dalen ivoirien dɔ kan k'a bila ka taa di u ma ayiwa o ma kɛ nin ko kɔni ye min ye aw ye k'a dɔn a kuma ka ca kosɛbɛ a k'o de siratigɛ la o maa minnu filɛ nin yalisa aw ye k'a dɔn nin sɔrɔsi ninnu liberté min bɛna d'u ma yalima an ka jamana ɲɛmaw o ko bɛna kɛ cogo min na a ko aw ye k'a dɔn nin ko in bɛna kɛ cogo min f'a ka lajɛ sabu ninnu fɛn fɛn filɛ nin olu de kan ka lajɛ yalisa min ye an ni Côte d'Ivoire an bɛ se ka nin ko la ji jukɔrɔ cogo min ka bɛn sɔrɔ a kɔnɔ n'o tɛ MINUSMA kɔni y'a jalajɛya a y'a ko bɛɛ dilan k'a ɲɛ an bɛ dugawu de kɛ min ye aw ye k'a dɔn tiɲɛ min dira ma aw ye k'a dɔn Ala ka se ka kɛ sababu ye k'an ka tiɲɛ hali bi ka aw ye k'a dɔn a sɛbɛntiya Fasiri filɛ min ye Elhaji Mahamadu Gaba ale ka kuma k'a don soir de Bamako o kɔnɔ i bonya b'a la Gawusu Keyita i ka application min bɛ n'o ye Play Store maa minnu b'a kan aw ko ka fɛɛrɛ kɛ ko volume f'i k'a lajɛ o fana bɛ n k'olu fana ye maaw de ye minnu bɛ ka a lamɛn o ye Play Store o b'a kan yan k'i k'a lajɛ Ala k'a ni sababa bɛn ami ɲɛma i ka dɔn k'a fɔ ne bɛ n tɛgɛ don ne bɔ ni sɛbɛn teliyala min ni o jɔ ko l'éducateur du renouveau k'a dɔn k'a fɔ ka kɛ ni a ka bi bɔli ye nin ye k'a dɔn k'a fɔ Seri Jora ani Y Dumiya olu ka fasiri don i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ conseil national de transition i k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ o ye maa 121 ye o kuma i k'a dɔn k'a fɔ jamanikuntigi u ye décret dɔ bɔ décret min ni a bɛ kɛ sababu ye CNT min ni a bɛna kɛ sababu ye maa 26 k'o bɛna fana i k'a dɔn k'a fɔ maa hakɛ fɔlen kan parti min bɛ ni o bɛ wele ko parti yɛlɛma bɛɛ lajɛlen bɛ kalama k'a fɔ n'i ko parti yɛlɛma i hakili bɛ jigin maa fɔlɔ min na o ye Musa Mara ye Musa Mara i k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ Dankɔrɔba a ye wulikajɔ caman kɛ anw ka jamana in kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya politique ko o bunakun kan a ka jan anw ka gouvernement caman bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ Musa Mara a bɛna fɔ a ye waati kɛ o kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ Dankɔrɔba a premier ministre a y'o kɛ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ministre ganzanya la a ye nin jɔyɔrɔw bɛɛ lajɛlen fa anw ka jamana in kɔnɔ o kuma Musa Mara i k'a dɔn k'a fɔ waati min na nin décret a bɔra ka bi tandalen politiquement caman de bɛ olu kɔni bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ ko in na min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ maa 26 wɛrɛ k'o ka fara jamakulu kan a ye k'a dɔn k'a fɔ a jamɛ politiquement caman k'a sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ nin na kɛ occasion ye min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ u ka cɛden dama dɔw la olu fana na taa fara i k'a dɔn k'a fɔ SNT maaw kan walasa i k'a dɔn k'a fɔ tɔrɔmɔjɔnya min bɛ sɔrɔ yen i k'a dɔn k'a fɔ olu fana ka o sɔrɔ koyi i k'a dɔn k'a fɔ Musa Mara a n'a ka ko bɛɛ lajɛlen i k'a dɔn k'a fɔ Musa Mara a ko nin hakilina min ni a talen filɛ nin ye nin tɛ olu ka parti yɛlɛma ka hakilina ye k'a sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ hakilina min ni a talen filɛ nin ye i k'a dɔn k'a fɔ olu b'u jɔ kɛrɛfɛ nin ko in na fɔlɔ k'a sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ wa min bɛ tali kɛ parti yɛlɛma la olu kɛtɔ tɛ ka maa bɔ a ko kama wa i k'a dɔn k'a fɔ hakilina min ni a talen filɛ nin ye i k'a dɔn k'a fɔ olu tɛ tɛgɛrɛ fɔ nin hakilina in kan dɛ k'a sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Musa Mara a y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi anw ka jamana in ni o ye Mali fasoba in ye a ye k'a dɔn k'a fɔ n'i ye maa 26 fara nin ko in kan bilen fɛn min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ kalo miliyari hakɛ dɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛ tɛ a dakun bɛ taa i jɔ o la i k'a dɔn k'a fɔ jamana a bɛɛ gɛlɛya kɔnɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko jamana a bɛɛ gɛlɛya kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya i k'a dɔn k'a fɔ min ni a bɛ wele nanzarakan na ko crise économique et financière n'o ye k'a dɔn k'a fɔ sɔrɔ o musaka ko sɔrɔ ani musaka ko o gwɛlɛ o bɛ jamana kan n'a lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ sisan kalo 6 baɲango an bɔra k'o kɛ sisan min ni o bɛ wele ko embargo o kɛra sababu ye k'a dɔn k'a fɔ jamana a sɔrɔ caman de bɛ yen sɔrɔda caman bɛ k'o ɲɔngiri bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ yanni embargo cɛ bana cɛjugu min ni o ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen suna ɲɛ minɛ a la ni an bɛ a wele ko covid i k'a dɔn k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen kɛra sababu ye min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ anw ka sɔrɔ ani musaka kow la k'a bɛɛ lajɛlen k'a ɲɔngiri n'o bɔra yen an bɛ waati min na komi sisan bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ Ukraine ani Russie olu bɛ kɛlɛ la kabini waati dɔ la ninnu bɛɛ lajɛlen ye gwɛlɛya min k'a dɔn k'a fɔ ni an kɛmɛ ka an ta sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen na o kuma i k'a dɔn k'a fɔ a bɛna fɔ min bɛ wele ko crise financière i k'a dɔn k'a fɔ a gwɛlɛya a bɛ jamana kan i k'a dɔn k'a fɔ kasabi ko musaka ko a gwɛlɛya bɛ anw ka nin waati na o kuma i k'a dɔn k'a fɔ Musa Mara a y'a jira k'a fɔ maa minnu filɛ nin ye ni o bɛna fara CNT kan ninnu dun tɛ ale ka hakilina ye k'a sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya jamana a bɛ gɛlɛya kɔnɔ o kuma i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn fɔ parti politique maa tɔw la olu kɔni bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ fa bɛɛ lajɛlen fɛ olu kɛn bɛ ka dunu ni bala ta u bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ walasa i k'a dɔn k'a fɔ nin hakilina min ni a talen filɛ nin ye jamanikuntigi fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya i k'a dɔn k'a fɔ maa 26 i y'a dɔn k'a fɔ yanni jamanikuntigi a ka hakilina in da n'a lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ sigiw kɛra a kan assise nationale o ye sigiw kɛ a kan min b'a jira k'a fɔ maa 26 u kan ka fara CNT a jamakulu kan kuma i k'a dɔn k'a fɔ parti politique maa tɔw kɔni bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ dunu y'a f'i ye cogo min u kɛn bɛ ka dunu ni bala ta k'a sababu kɛ i k'a dɔn maa 26 o bɛna fara a jamakulu kan kuma i k'a dɔn k'a fɔ o kɔni o ka di olu ye
ye min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ nin parti na n'o ye Musa Mara ye a ɲɛmaaw kɔni y'a yira k'a fɔ hakilila min ni a talen filɛ nin ye olu tɛ hakilila in fɛ bi u tɛ a fɛ sini k'a sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ jamana a bɛ gɛlɛya kɔnɔ Musa ko ale na sira kan i k'a dɔn k'a fɔ ni a ma ɲɛ k'a fɔ ko jamana a bɛ gɛlɛya kɔnɔ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka tigɛ i k'a dɔn k'a fɔ min ni a bɛ wele ko i k'a dɔn k'a fɔ crise économique et financière o bɛ se ka nɔgɔya jamana kan cogo min na Musa Mara a ko i k'a dɔn k'a fɔ parti min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ dépense de l'état la train de vie de l'état i k'a dɔn k'a fɔ jamana a foroba baarakɛyɔrɔw i k'a dɔn k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen bɛ ka tigɛ walasa i k'a dɔn k'a fɔ dɔ bɛ se ka bɔ o musakaw la cogo min na i k'a dɔn k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko o fɛɛrɛw bɛ sirɔn i k'a dɔn k'a fɔ ka dɔ wɛrɛ fara CNT a jamakulu kan bilen i k'a dɔn k'a fɔ ko olu fɛ la ko tɛ Fatiri filɛ nin ye an ye min mo indicateur du renouveau kɔnɔ Seydou Jara ani Y Jumia olu ka sɛbɛn don Abu Safinɛ Jara an bɛ Seydou ni Y fo k'u waleɲuman dɔn tabarikala bi awa i k'a dɔn ka dugawu kɛ jamana bɛ se ka basigi tabarikala cogo min na ayiwa ni dɔ ka bamafa dɔ ka nati ja bamananw ko ti koyi i y'a faamu ni Musa Mara t'a fɛ dɔ ka fara jama kan parti politique tɔw a ka di olu ye dɛ parce que n y'a fɔ Fatiri y'a fɔ cogo min na c'est une occasion pour ces gens là parti ka se ka e bɛ ka mun nin ye mun ye Gɔlɔbɛji n bɛ k'an ka te ko i m'a mɛn hali bi i bɛ ɲininkali la ko nin ye mun ye i n'a fɔ n ko sinzandini don ko Gɔlɔbɛji o tuma sumaya de b'i la Gɔlɔbɛji min kɔni o ye sumaya a ko Asimi Goita Tuama Asimi Goita Tuama ayi non hali ni a t'a kalama a bɛna bɔ a kalama wallahi siga t'a la fo k'a dɔn k'a fɔ a Tuama dɔ to a ko Mamadu Adama Mayiga Jimɛ Sako an ka foli bɛ ka ɲɛsin a ma Docteur Kulubali an b'a fɔ Malikɛr k'a ni cɛsiri k'a ni baara a ko Musa Mara ka nin kuma ka ɲi nin bɛ retard la a ye tiɲɛ fɔ c'est un retard Musa kan ka nin fɔ waati min o tɛ bi ye a fɔ kuma tɛ nin banna a mɛnna fɛn banna ka sɛgɛw bɔra ka fɛnw bɛɛ kɛ k'a ban solution t'a la kɛlɛ selen Sokoro kun na Mariba Yasa donc t'o la bilen dɛ o t'o bannen o Musa Mara a b'a fana tuma dɔ la man bɛ bɔ ka kuma dɔrɔn pour que mɔgɔw kana ɲinɛ a kɔ quoi awɔ a fana bɛ ten awɔ a bɛ kuma dɔrɔn parce que n'i ye nin position ninnu yira ɲinɛ kana k'ale kɔ sisan mɔgɔw b'a fɔ non Musa c'est un patriote ouais a fana bɛ kuma a bɛ ten quoi kuma dɔ politique maaw fɛ o fɛɛrɛw ka bon u bɛɛ ye politique maa kelenw ye nin bɛɛ y'o ye olu ye politique maa ye cogo min Choguel ye politique maa ye ten faramafɛnw u yɛrɛ damaw de bɛ ɲɔgɔn dɔn faramafɛnw tɛ a banna ayiwa an ka taa Abu Safinɛ an bɛ taa min ye aw ye k'a dɔn Maimuna Dunbiya a kuma n bɛ sɛbɛnden in tɔgɔ ye ko Soir de Bamako Maimuna ko min ye aw ye k'a dɔn sariya sunkura min taara n'o bɛ wele ko loi électorale ni CNT ni a y'a ta Choguel lagosi ni mɔlɛ min dara kan ko a tɛ ka se ka ɲinɛ a kɔ fiyewu min kɛra Maliki Jaw n'a ka mɔɔw fɛ ka ɲɛsin Choguel n'a ka gouvernement ma ko Choguel dɛsɛ bɛ ko ka ɲinɛ o kɔ Fasɛgɛ b'a ko a ko anw ka premier ministre kɔnɔna maa don koyi maa don min aw ye k'a dɔn i b'a kɛ a la a bɛ se ka yɛlɛ i fɛ nka a tɛ ɲinɛ fiyewu a k'o de kɛra sababu ye min ye aw ye k'a dɔn Choguel ni waati dama kɔnɔna na k'i b'a ye colonel Maliki Jaw kan na a bɛ ɲɔgɔn fɛ aw ye k'a dɔn a bɛ yɛlɛ ko ja ko min b'a kɔnɔ ko Ala de ye o dɔnba ye Choguel loi min bɛ n'a bɛ loi électorale ko fɔ o min n'o tɛmɛna ko Choguel dɛsɛ bɛ aw ye k'a dɔn ko ka ɲinɛ o kɔ a k'o ye fɛn min ni aw ye k'a dɔn tamasiyɛnw o bɛ ka yira fan bɛɛ lajɛlen fɛ sabu kɔsɔda na Choguel ko ni aw ye k'a dɔn a n'a ka maa ninnu ye ɲɔgɔn ye maa minnu bɛ yen ni aw ye k'a dɔn o ye maa dɔw ye minnu taara bɔ a fɛ Choguel ye min fɔ k'i k'a dɔn o y'o misali dɔ ye sabu video dɔ bɛ yen ko video in bɛ ka cari a bɛ ka munumunu fan bɛɛ lajɛlen fɛ video in kɔni ne y'a kibaruya min sɔrɔ ko kabiri le 20 juin wa jumɛn de 20 juin awɔ k'a mɛnna dɔɔni nka nin waati laban ninnu na u y'a labɔ u y'a labɔ video in labɔra nka min bɛ fasiri o kɔnɔ o tɛ bali ka fɔ dɛ o tɛ bali ka fɔ o fɔ an ka taa Maimuna Dunbiya a ko de siratigɛ la min ye aw ye k'a dɔn video dɔ bɛ yen a bɛ bɔlɔlɔ fɛ a bɛ ka cari fan bɛɛ lajɛlen fɛ a ko video in kɔnɔna na donc Ala min ye aw ye k'a dɔn Choguel a kumana nin kan kosɛbɛ sabu ŋaniya de tun bɛ aw ye k'a dɔn CNT mɔgɔw kɔnɔ ale n'a ka gouvernement k'u galawu aw ye k'a dɔn ni k'u bɔ yen a ko maa caman bɛ yen n'u kɔnɔ k'a fɔ loi électorale min n'a tɛmɛna aw ye k'a dɔn assemblée an ka CNT kɔnɔ min ye aw ye k'a dɔn sariya 200 ni kɔ 92 u y'o laroué ka yɛlɛma don la CNT mɔgɔw ka tila tuguni k'a di président ma o ka jɛn n'a ye k'u k'a dɔn CNT mɔgɔw y'o baara min kɛ k'u y'a jira k'a fɔ fangaw tɛ kelen ye séparation de pouvoir min n'o bi fɔ k'o ye wulibali ye nka min ye aw ye k'a dɔn kɔnɔna na kuma caman fɔra min ye maloya ye k'o ta k'o ɲɛsin aw ye k'a dɔn Choguel ka gouvernement ma ka kɛ sababu ye Choguel ka gouvernement fo ka o suru k'o ban pewu k'o ye misali minnu bɛ yen ni aw ye k'a dɔn o dara kɛnɛ kan o kumana sa Choguel y'o kuma fɔ mɔgɔw hakili la k'a fɔ ko ɲinɛ kɛra kɔ Choguel ma ɲinɛ a kɔ dɛ Jerikaba ko a k'o de siratigɛ la min ye Choguel
Fakoli ale misali min yɛrɛ ta k'a di loi minnu bɛ yen n'olu projet de loi o minnu bɛ yen n'olu bɛ tɛmɛ kabiri ala y'ale da maa ye maa ka jabara wele ka na nin cogo in na jango tɛ k'a kɛ en direct k'olu kɔni balila ka bɔ min galama ni projet de loi lagosi maloya o ta k'o lase aw ka dɔn u ma o filɛ nin ye ka nin waleya ninnu de kɛ ka na ni ORT min ka na da kɛnɛ kan bɛɛ lajɛlen k'a ye a ko kuma na sa min ye aw ka dɔn Maliki Jaw a ye kuma fɔ kɛnɛ in kɔnɔna na min maa fana tɛ ɲinɛ kɔ sabu a y'a jira k'a fɔ ko tariku yɛrɛ kɔnɔ min kɛra aw ka dɔn CNT kɔnɔ k'o ye misali ye misali min ni aw ka dɔn maa tɛ ɲinɛ kɔ sabu min ye aw ka dɔn maaw kun sɛgɛsɛgɛlen don ani maaw kun bɛ taabolo min kan k'olu y'o bɛɛ yɛlɛma a ko président CNT Maliki Jaw a ye nin kumakan minnu n'a y'olu bɔ k'u bin o kɛra sababu ye min ye aw ka dɔn session d'avril a kɛra o kɛnɛ kan nin kɛnɛ in kan sa min ye amendement 92 k'o de yɛlɛmana ka sababu kɛ gouvernement kun ye min ɲini ani yɛlɛma donna minnu na kelen dɛ premier ministre a ko aw ka dɔn n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ politique min bɛ a da aw ka dɔn fɛn dɔ fɛn min n'a bi maa kamana guwan a ko n'o tɛ premier ministre a donni kama maa min kun bɛ a tɔgɔ la o ye madame Sila Fatoumata Seku Diko o ye ministre min denkunnen b'a kɛrɛfɛ réforme politique ani institutionnelle o bɔlen kɔ yen a ko a jɛɲɔgɔn min bɛ yen n'o ye aw ka dɔn Ibrahima Ikasa Mayiga ye o fana kun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na a ko gouvernement a ye aw ka dɔn hakilina minnu di ka waati jan kɛ ka baara kɛ minnu na CNT filɛ tile kelen waati kelen k'o bɛɛ lajɛlen jɔsi ni k'o bɔ yen a ko kuma na sa faamuya Choguel Kokala Mayiga an bɛ don min na i ko bi mun dun kelen na hali bi aw ka dɔn a dɛsɛ bɛ ka ɲinɛ nin ko in kɔ a ko dɔwɛrɛ tɛ dɛ min ye aw ka dɔn ɛsi min bɛ yen n'an b'a kuma na Choguel kun ko k'a ka kɛ maa 7 ye maa 7 in u y'a b'o la k'a kɛ maa 15 ye o kɔnɔna na Choguel kun ka fɔ la maa 3 walima maa 4 aw ka dɔn Choguel kelen kun b'o sugandi nin dun kura min nalen don Choguel kelen aw ka dɔn maa 1 a ko kuma na sa président min bɛ ani parti politique minnu kun bɔra la dɔ farala olu kan olu fana ka jama dɔ farala u kan a ko nin fɛn filɛ nin bɛɛ de ye ko ye ko min kɔni kɛn bɛ sababu ye Choguel dɛsɛ bɛ ka ɲinɛ aw ka dɔn ninnu kɔ a ko n'i y'a jateminɛ CNT olu kɔni bolo nouvelle loi électorale a débat a banna pewu nka premier ministre Choguel Kokala Mayiga n'a an bɛ don min na i ko bi waati bɛɛ ni aw ka dɔn hakili jiginna a bɛ fundeni a bɛ dimi wa a bɛ aw ka dɔn muru turu k'a lawuli Fatiri filɛ Mayimuna Dunbiya a ka fasiri don aw ka dɔn u ka bidon bɔli soir de Bamako Abu Safunɛ a b'o de kɔnɔ i bonya b'a la ɲɛma an bɛ dugawu kɛ hali bi Ala ka jamana ala bon c'est vrai Choguel fana a ka kuma nɛmɛ dɔɔni o fana ka di parce que nin ko in banna nin tɛmɛna mais ɲininkali min fana bɛ kɛ vidéo min fana ye vidéo kɔrɔ ye min ye kalo vidéo ye o fana bɛ ka fɔ ni maa minnu m'a faamuya o fana bɔ waati tɛmɛna a kuma ka ca donc ko in kɔni ye min ye ne kɔni ye min faamuya politikimɔgɔw yɛrɛ dama ni ko i b'i yɛrɛ farati ka don ni ɲɔgɔn cɛ n tɔgɔ n bɛ min f'i ye a bɛ gɛlɛya o b'i kɛ sɛgɛ ka sɛ a bɛ ko ye dɛ o b'i ta caw o tuma an bɛ dugawu kɛ ninnu yɛrɛ damaw anw kɔni ta ye fasiri kala ye Ala k'an ni sababa bɛn bisimila ɲɛma i ka dɔn k'a fɔ ne bɛ n tɛgɛ don ne bɔli sɛbɛn min ni o cogoya ko lɛni pana kosɛbɛ i ka dɔn k'a fɔ Abdul Danbele a b'u ko waati sera an k'o kalan a sera ko waati sera ko an ka taa sugu la sugula mɔgɔw bɛ ka tamasiyɛn jira an na ko an ka taa an munumunu sugu fɛ yalisa min ye i y'a faamuya b'a la publicité ni fɛn ninnu olu bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min Ala k'an ni sababa bɛn Nura FM 94.4 tɔmi murumuru 5 76 33 43 03 Gawusu Keyita Gaston de Fer Najini Kadi a kadi o kuma na an bɛ aw ka dɔn Najini Kadi maaw bɛɛ lajɛlen fo ko ni cɛsiri Abu Safunɛ ka segin Keyita an ka foli ba ye ka foli la seli Haji Seguba Samake Boto ko ni cɛsiri aw ka dɔn k'an ka foli b'u ye bisimila an ka taa ɲɛma i ka dɔn k'a fɔ n bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni sɛbɛn min ni o cogoya ko lɛni pana Abdul Danbele ale ka sɛbɛn don ko i ka dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ san laban in na min bɛ terikɛ i ka dɔn k'a fɔ anw ka jamana a kalanso bɛɛ lajɛlen bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ sa a bɛ taa kuncɛ ni fɛn min ye o cogoya ko examen i ka dɔn k'a fɔ min bɛ terikɛ dɔgɔtɔrɔso minnu kalan dɔgɔtɔrɔso kalanso n'o ye i ka dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni u bɛ dɔgɔtɔrɔya a kan k'a kalan kɛ i ka dɔn k'a fɔ olu bɛ kalan kɛ ekɔliso minnu na o ekɔliso 8 de bɛ yen minnu ni ka dɔn k'a fɔ olu se ma se ka don examen ko in na ɲinan i ka dɔn k'a fɔ min bɛ terikɛ ka dɔn k'a fɔ ka sababu kɛ autorisation ko tɛ sɛbɛn yamaruya sɛbɛn tɛ u bolo min b'a yira k'a fɔ ko u ni ekɔliso in a dayɛlɛli a ka kan ka dɔn k'a fɔ yamaruya sɛbɛn kan ka kɛ u bolo min b'a yira k'a fɔ u kan ka ekɔliso k'a dayɛlɛ walasa i ka dɔn k'a fɔ u ka denmisɛnninw bɛ se ka sen n'o ye ka dɔn k'a fɔ ɲɔgɔn da sa ɲɔgɔn da la cogo min na n'o ye ka dɔn k'a fɔ examen de fin d'année kuma i ka dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi fɛn min bɛ terikɛ ka dɔn k'a fɔ dɔgɔtɔrɔ kalandenw ka ɲɔgɔn da ka dɔn k'a fɔ olu kɔni baaraw daminɛna kununko wa a bɛna to senna fo ka taa se jumadon ma o baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ senna anw ka Mali a dugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ kuma fɛn min bɛ terikɛ ka dɔn k'a fɔ école de santé la min bɛ terikɛ école de santé a 8 Baɲango la kɛrɛnkɛrɛnnenya ka dɔn k'a fɔ institut de formation
Croix Rouge malienne ka do ka fɔ olu se ma se ka don ɲɔgɔn da la ka sababu kɛ ka do ka fɔ papier ndanya ye min bɛ tali kɛ ka do ka fɔ école de santé min ni a fana bɛ Bakineda i ka do ka fɔ olu fana ka écoledenw ma se ka baara in k'a kɛ ka sababu kɛ ka do ka fɔ u ka écoleso ɲɛmaaw ma se ka u ka sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen k'a bila sen kan min bɛ tali kɛ ka do ka fɔ école de santé ba Aminata Dugure ka do ka fɔ nin fana ye école de santé école de maa minnu bɛ dɔgɔtɔrɔya kan k'a kalan k'a ɲɛdɔn ka do ka fɔ olu bɛ kalan la nin écoleso in na ka do ka fɔ u kɔni ka ɲinanza ko a kɛra fu falaki ye min bɛ tali kɛ Guanzangolo la i ka do ka fɔ nin écoledenw kɔni ko u laban sen bɔra a ko Guanzangolo école de santé i ka do ka fɔ école de formation des agents de santé min ni ka do k'a fɔ nin waati na a fana bɛ Bamakɔ i ka do ka fɔ o kalandenw fana ma se ka baara in kɛ école de santé min ni o cogoya ko Bakari Jakite ale fana ka kalandenw ma se ka u sen don ɲɔgɔn da rɔ min bɛ tali kɛ ka do ka fɔ école de santé de Fana nin fana école de santé min ni a bɛ Fana i ka do ka fɔ ka taa se min bɛ tali kɛ ka do ka fɔ école de santé Mariam Jara nin bɛɛ lajɛlen ye école de santé écoleden minnu bɛ dɔgɔtɔrɔya bunakun kan i ka do ka fɔ u b'a fɛ ka dɔgɔtɔrɔya kalan kɛ k'a kɛ ka buna a ɲɛdɔn walasa i ka do ka fɔ don nataw la min bɛ tali kɛ kɛnɛya siraw la olu bɛ se ka taa o siraw kan cogo min na i ka do ka fɔ san saba tɛmɛ nin kɔrɔ kɔfɛ a ka do ka fɔ ko ninnu ka san bannen filɛ fu falaki la k'a sababu kɛ i ka do ka fɔ écoliso ɲɛmaa minnu bɛ yen n'olu bɛ wele ko promoteur i ka do ka fɔ maa min bɛ yen ni o cogoya ko Bakari Kamara ale ye directeur général de l'enseignement supérieur et de la recherche scientifique ye a ko i ka do ka fɔ kabini waati dɔ la olu kɔni ye i ka do ka fɔ bataki ci écoliso ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ u ka écolisow la u k'a dɔn k'a fɔ u ka yamaruya sɛbɛnw ɲini u la yamaruya sɛbɛn min bɛ u yamaruya k'a fɔ u ni écoliso a dayɛlɛli ka kan i k'a dɔn k'a fɔ ko u ka sɛbɛn bɛɛ lajɛlen salo i k'a dɔn k'a fɔ ka taa bila i k'a dɔn k'a fɔ ministère so la i k'a dɔn k'a fɔ o kumaw fɔlen ka se bi ma i k'a dɔn k'a fɔ ko ni écolisotigi minnu filɛ nin ye u ma kalan don ɲina ka bɛn ni olu ka kɔrɔfɔ ye o kuma i k'a dɔn k'a fɔ ko baara min ni a kɛlen filɛ nin ye i k'a dɔn k'a fɔ ko a sudara a mɛnna dɛ k'a sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ u ye ɲɛfɔliw kɛ u ye kabini kumajan walasa i k'a dɔn k'a fɔ san laban na u ka denmisɛnninw bɛ se ka sɔnni ɲɔgɔn dara cogo min na k'u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ sɛbɛnw k'a dɔn k'a fɔ u kana ni u ye wa i k'a dɔn k'a fɔ u kan ka droit minnu sara jamana yɛrɛ ye ko o baaraw k'o bɛɛ lajɛlen sabati yanni examen don cɛ nka i k'a dɔn ka nin kuma in kɔni a fɔra i k'a dɔn k'a fɔ a tɛmɛna fu falaki ka sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ écoliso ɲɛmaa minnu ni u cogoya fɔlen filɛ nin ye minnu ma kalan foyi dɔn u ɲina ka bɛn ni ɲɛmaaw ka kɔrɔfɔw ye o kuma i k'a dɔn k'a fɔ a jaabi kɛra min ye a ko o filɛ nin ye dɛ o kuma i k'a dɔn k'a fɔ denmisɛn minnu kan ka kalan kɛ nin yɔrɔ in na k'a bɛɛ lajɛlen bunɛnen filɛ nin ye k'a sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ a denmisɛnnin si ma se ka ɲɔgɔn da k'a kɛ Basiri filɛ nin ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ Abdul Dambele ale ka sɛbɛn don Abdul Dambele ni ale bila l'alerte away ka dɔn min ye Bazumana Kane ale fana kuma bɛ l'alerte kɔnɔ ale y'a jira k'a fɔ min ye away ka dɔn direction nationale de l'urbanisme et de l'habitat min ye away ka dɔn a baarakɛlaw kalikan di dɔwɛrɛ min y'u ka ɲɛmaa min bɛ yen n'o bɛ Amadu Dunbiya ko fɔ k'a ka taa ka bɔ olu kunna a ko n'i y'a jateminɛ directeur min bɛ yen n'o ye Amadu Dunbiya ye donc ala away ka dɔn a fɛlen tɛ hali dɔɔni a yɛrɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a ko dɔwɛrɛ tɛ syndicat national de l'industrie du bâtiment bois et matériaux de construction du Mali n'o bɛ Sina Babcom ko fɔ olu kɔni ka wuli ka jɔ tɛ dɔwɛrɛ direction nationale de l'urbanisme ani habitat kɔnɔna na olu y'a ɲini k'a fɔ ministre min bɛ yen n'o ye vraiment away ka dɔ Kamena ye k'a lajɛ cogo sugu bɛɛ lajɛlen na a ka nin cɛ in sans délai k'a wuli ka bɔ olu kunna sabu olu hakili la k'a fɔ ɲɛmaya n'i y'a mɛn ɲɛma kɔmɔw de bɛ yen nka a bɛ ka wuli ka jɔ minnu kɛ minnu ni sababa bɛnnen tɛ o bɛ kɛ sababu ye ka cakɛda in away ka dɔn ni k'a sigi a sentigɛ kɔnɔ ni jɛ in bolokɔnɔ ni sini b'a ma koyi sabu ninnu y'a jira k'a fɔ a n'a ni bi cɛ kalo kɔnɔntɔn don hali k'a fɔ ka ɲɔgɔn ye kɛ min ye away ka dɔ ani baarakɛlaw ka ɲɔgɔn ye ka to ka hakilinaw falen falen u ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ baarakɛla tɔw bɛɛ ani ɲɛmaaw b'a kɛ cogo min i ka dɔn k'a m'o kɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen a jɔn bɛ maaw la a ti maa dɔn a ka sira ti maa la hali baara yɛrɛ kɛcogo ɲuman k'a to o dɔn walasa ɲinifɛnw caman bɛ yen minnu kɛn bɛ kɔlɔlɔ ani gɛlɛya ye min ni nin cɛ in n'o bɛ directeur ko fɔ n'o ye Amadu Dunbiya ye n'a tɛ ka se ka away ka dɔn a baaraw kɛ a jugu yɛrɛ min ye syndicat jɛkulu bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka away ka dɔn jugu in fɔ sɔkɔrɔ lagosi a ko tuma min don minɛ ko bi wuli ka jɔ kɔni bɛ senna yalisa k'a lajɛ cɛ in away ka dɔn nɔgɔya bɛ se ka kɛ cogo min yalisa ani a ka baarakɛlaw bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya ni yɛlɛma min kan ka don a la ni yɛlɛma ma se ka sɔrɔ a la baarakɛlaw kɔni kalikan di dɔwɛrɛ ni cɛ in awa fɛɛrɛ ka kɛ a ka taa ka bɔ yen n'o ye Amadu Dunbiya ye sabu away ka dɔn u t'a fɛ bi u t'a fɛ sini Bazumana Kane
damuson kumana ni y'ale ka fasire away ka do ka bo sebengono nanga ma ko laler o ka bidon boli Abu Safune Jara nyama ikado ka fo me segiteli ala ka do indicateur du renouveau kono o de akumana abi ka do ka fo médecin chef mi ni ka do ka fo ni abe kumaraga nya do ka fo ni dugu deni do e mi ni ka do ka fo abe lamidu ka do ka fo ni me jema ale cercle kono na ka région au côté ka do ka fo mi be talike muntaka kuluballa muntaka kuluballa ka do ka fo ni chef de poste kuno ka do ka fo kuro maga ka do ka fo mi be talike bamanji dola abina fo ko ukoni ye abune anina amuso ani adon yere nya ni wala ngara keto jumena ka do ka fo o de fleni kamale dobe ka do ka fo abina fo téléphone dobe abolo atare ka do ka fo médecin fe aka médecin aka docteur sula ka do ka fo téléphone dobe ale bolo aba fe aka sangwe mai ka do ka fo o roni belajelena médecin ko ni ay téléphone mine ka laje ay ka fo téléphone ye téléphone mini a batterie rete ka son mai ka do ka fo ale labatna téléphone atna assemblée go o roni belajelena ka do ka fo kamale njong me joro mina o de ka do ka fo docteur aka fere ni dabali belajele ke ka sababu ke ale ko ni ma ho do me warla ma téléphone aka yu sawo téléphone amma yu sawo médecin chef aka ale ka téléphone sa aka jale ko ni ma ko be war dama dola la sai ka do ka fo médecin ako odi ama médecin chef urani belajele ne kado ka fo ali kon yajira ka fo chena abe yoro mina siza nda téléphone nyuma ye mai kado ka fo ali kon keto ka téléphone nza mai kado ka fo urani belajele na akamali aflaka murubo akono abolo mimi talike kado ka fo docteur nyamala aflaka muruk aflaka marfa sake aflaka marfa boni mimi talike kado ka fo docteur nyamala ay marfa ay golenya kelenge akungolo la Allahu akbar ye ibasoro ningun ko be ningono ko ba nonde amaseni ma téléphone santi téléphone sa amay batterie mai amai o sirani ma amasenma tiere la alaka amina alaka muntaka kulubali ikado ka fo aleme ni abunane fle anila ni kado ka fo ka saboke kado ka fo mangani ya jugudoe aworo ni belajele la kuna fo ni kon dara akanyema okloka kelengere kado ka fo jema ni oye medecin chef yere o ka daga yore kelengere kado ka fo abe jema minga mara kono o nyema ko ni fere ni dabali belajele tige mbi wole ko formalité administrative ina fo sharia buna kunka fo fen kan ka kesebe vraye lu kan ka do kado ka fo kata sharia blowna kado ka fo ko médecin chef ali ko ni o docteur Fofana aye o wuli ka jo belajele sabati mo kado ka fo kuna fo ni ko ni anana bamako ni belajele kado ka fo kamali nyado ka fo bamako kado bajalande kado ka fo asigiro ere beneme oma mo kado ka fo kuna fo ni ko dara kado ka fo ministry ale ere kloka ni o ye jamnatu sangare ani délégation bele do wuli lay kado ka fa kata muntaka kulubali ale ka furuko la be talike aka janaja ko la utara abelajele keneka kado ka fo ko u ye foli ni tanuta kado ka fo ka docteur ke ka segre ka nyini kado ka fo masa infe kado ka fo mami ni abunane fle anila ni kado ka fo ubani ni masa infe ko alaka abla arjine kono asir fle ni ani mo indicateur kono o de alaka sebeno aywa ni o de ka seben bla halibi ambita kado nambita ambisi basiru chamamba de kado ulube ambulo koro wati ale koni kuruna yani wati ka se fasiri kele mimbe ambo fotilela limana ko se ka family soro o kado ula Abu Safune l'indicateur du renouveau ne ba l'état indicateur du renouveau kumana ma min kumana indicateur du renouveau kono oye OD o kado source ali 24 kumana indicateur ko o kado ninjay akoni ala de faralanga non te tentative d'assassinat o koro de ko ibasoro musoma fake aya nyini ka afa di tentative fere ke ka afa minya awekado amuso no be awekado katibugo aya nyini ko defa sansaba ninje imbe kata kosokoso nga commissariat mimbe no 9e arrondissement mogowi police tokola oluko ni tege daka unyana akera katibugo unyana chenyire uya bugu na tege de ma toko ere bedi nga uya sebende ko beti ebe ka bete ko ni la halbia min sebenda nyo de fode tentative d'assassinat de son épouse à Katibougou. Après 3 ans de cavale, Bété dans les filets du commissariat du 9e arrondissement de police. Bété est retenga, toi Madou. Ni toi ma est de toi Yekelini. A cause sans savoir, Minya Awekado, Ninja Kanyini Kafurmuso Kafa, Katibougou. Bété Awekado, Achibe Sambi Woro Jatila, Awekado Bété Koniteka Daraka, Aminu Teka Daka, Kera joué que le temps à Nikele, en 2022, commissariat Mimbe na ben 9e arrondissement Maukofo, ulu de Teka da Beteka, Ako Hakilina Jigina, Abe Sansababo, Ninja ni Angwa Mako Bété, Achibita Sambi Woro Jatila, Aya Ninika Muso, Awekado Koka Maya Dungalamana, Akahada Madia Bampeo, Oyasro Muso Yere, Babe Sambi Saba Alikono Don Jate, Abu Dila, Awati, Ninja Awekado
do aka kuma nnu minu file anaka kewale o koni kera so be réseaux sociaux ko lu se bekoro labo nga fasiri ke ba ya jira ka fo aya muso de ge bo aka so sabu akoni ya jira ka fo muso ingarziga mandi muso intere mani portu malere ikado muso yode koy o kuma ya alamine ka muso ingwen ka bo aka so portu tara ka tu ka du kono muso fana ma dore ka koy ayi ta ke dogo nyini abita dogo nyini awai ka do kungo kono abino o fere nde ko nana jeso bina ka fo ko muso ko abita kungo kono dundo awai ka do ayi muso surugu bele ka ta soro kungo kono o na manye ka fo keliya wulila la ayere dimina muso yi portu malere atere mai walide awai ka do ka to mine ko ba de ba walo ko bugo foka awai ka do o dese ayere bolo ko ni sara afana tuguni ka kila ka sigi ka na dugu kono ka ta fo de muso yere somogoyi ko ayita de nofe ne ko ni yafa ya tikafa ya te era do ale yɛrɛ bolo k'a ya ti k'a fa ay taw den nɔfɛ a ko awai ka dɔ kabiro kɛra a ye nin jɛ min filɛ nin a y'a ka koso ni kasaw ta an busa funɛ ni ka tunu ka taa kɔsɔkɔsɔ ɔ ale b'a ta la masa in yɛrɛ fana bɛ ta la san 3 cɛ in kɔni taara maa si t'a dɔn nin jɛ in n'o ye bete a bɛ fan kelen min fɛ a ko kumana san 60 a ko nin jɛ in awai ka dɔ o don ko de commissariat min bɛ n'o ye 11e arrondissement ye 9e arrondissement Sake min ye awai ka dɔ ka commissaire divisionnaire Dawuda Jara ale kɔni kunnafoni na o nɔngɔn bɛɛ la min ye procureur min bɛ n'a bɛ tribunal de grande instance commune 6 du district de Bamako a y'o kunnafoni o fana ye yamaruya di awai ka dɔ Dawuda fana m'a bila dagirinda la a ka cɛden min bɛ n'o ye chef de brigade de recherche lieutenant de police Madi Bagayoko a sina k'o bila o nɔngɔni bɛɛ la o ka taa a yɔrɔ ɲɛɲini yalisa min bɛ se k'a to cɛ in bɛ minɛ u taara min ye bete ka taa lafiyalen sɔrɔ a yɛrɛ kɔni bolo ko maa ma sɔmi bilen sabu a b'i n'a fɔ a taabolow yɛlɛmana bete u ye tɛgɛ d'a kan caw tabarikala ala farala an ka bete mangene an da inte ay si yɛrɛ b'u da fara san 50 ni kɔ alors ça c'est la différence u bete yi dala cɛ ka kuma sugu bɛɛ fɔ a laban u y'a jira bete la n dɔgɔ sɔsɔli tɛ na maakɔrɔ min fɔra an ka taa siga t'a la e don a ko jɔn ko ala kuma min fɔra ne yɛrɛ don o kumana min ye procureur ye ale ye bete bila ka taa Bamakɔ kura maison centrale d'arrêt a bɛ yen nin waati in na muso kɔni bɛ balo la muso baloli n'a fɛn ma sɛbɛn yan sa nka ni ma fili i b'a sɔrɔ a bɛ balo la muso kan ka ye balo la ni ala ka jɛ ye filɛ indicateur de renouveau u ka bido bɔli nin de bɛ an ka fasiriw kunjɛ i bonya b'a la ayiwa ɲama i ka dɔn k'a fɔ i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na nin bɛ kɛ sababu ye fasiriw an bɛ a cɛya bi i ka dɔn k'a fɔ kuma b'i bolo walasa an ka kɛnɛ bila ayiwa an bɛ kɛnɛ bila sa Abu Safunɛ Jara an bɛ foli lase kanuba ni dɛmɛbaa bɛɛ ma lamɛn jɛkulu Sambu Kulubali ala tile Sambu an b'a fo k'a waleɲuman dɔn anw ka kɛnɛ in kɔnɔna na min ye jeunesse Saka an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn ka foli lase Jalakɔrɔji mairie maa baarakɛla bɛɛ ma min ye Jabate an b'a fo k'a waleɲuman dɔn ka Mari Kulubali n yɛrɛ denkɛni k'a ka foli kɛ ka munumunu ka taa se min ye awai ka dɔ Safo mairie an bɛ foli lase awai ka dɔ n yɛrɛ denkɛni n'o ye awai ka dɔ Madijan ko ne ko k'a Kulubali aw bɛnna denkɛ ko in kan an bɛnna e kuma ye Madijan ka avocat de ye Madijan ye den de ye an bɛnna kan Madijan ye n den ye Ali Kulubali tɛ yan o fana ye n den ye wala bon min na Kulubali ka dɔ bɛ yen ko Ibra ye dotigi a ye Kulubali ka o ye n buramuso de ye dotigi ɲare bon ça c'est mon ami. Ah, ça c'est. Ouais, ça c'est mon ami. Abana. Assimi Goïta, ça c'est. C'est mon homonyme. Voilà. Aïwa. Anga fuli bouika. El Hadji Seguba Soma ke pregoto. Quoi ça va? Ani mi bashigene Keita. Aïda mkajika bashigene. Oh. Aïwa. Nyama ikaru ka fo foli koni anora. Ame foli ta ni watina ka Baba Kulubali ka segere. Ani sigoro beleme falan plaque boutique Kurani. Ani Burama Traoré ambe numbela jele fo. Nala suna ambe foli joya. Aïwa bashite okmamba dani yoroina ka foli la se kanubani de ba bema. Anga do ke boakari bete. Ala ka ke fari jagaboye akasi kana tilela min se ka to abina ka babu anaka baraw abino lu damene tamba jawara ambifu sedu sangare kifu ka yirali manawna ka fo Yakuba Gindo anika do Yusufu Sisogoni Jibril Jabate ulu kumbe ka kuma so koroshi ka fuli la se bajene Madam Kulubali ka fo ka wali mando ka fuli la se Mariamu Aramama ami awai ka do mariko amba fanafu fando fe nega kumbe ka suketa bulu garçon de ferme ni ka ke fama ya no sa mi Boubacar Traoré e fongo Boubacar Traoré betete fa kamali ni to Bra Traoré mom kamara modi ni jobere saka jobere kana fili jobere wala jobere mom kamara modi o ambi foki wali mando eni chesri asoro ka gafuri awafu ko ne ko afane bintu keta ambi foki wali mando ati bela jele ki keta e retro Abu Safunɛ Jara ani Mamadou Adama Maïga ma tudde gafu jama kamadu shini ambi sura ni ala ka je ka befu haketo beninka